أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم بدين شرف لا فلبو أمي أو بلا جلين فوق والمندو أمنو بي كابكا فلا جمانان كونيا فوق تاسي جيا فانتا أني ناني anga foli ananga wolin mando be kata abela jele ni auka kene sigile ale awye kene minni atoy kalo walanda kene do kene minni amena an face segre ka anyiniga Allah taala ka dina kitila kana abaro barula abe fem min foanye ami anyira kun ladala ka klaka aw ladala Allah taala ka je afleni o kene ka mi kuma sege anga toroba ma ananga sayyidi ma ananga nyemo ma ankaramu assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. الحمد لله رب العالمين. أمبي على فو كعلى بركة كعلى ولين مندو كصلي أن كربين كهنوي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كصلي أصودين سنمونكا كصلي أكسابين مونكا نامبراي أمبانغ فولين سين لمبا برجلما ka ɲini ala fɛ sigi nunu ya rabbi ala k'a kɛ hɛrɛ ala k'a kɛ silamɛw nafalan ye ala ka an nɛn sabati ala ka diinɛ fɔli la sigi min bɛ yen komi mɔgɔw y'a ɲini an fɛ cogo min na a n'a bɛ wajibiya an ka cogo min na fi ada ila amana danaya dafali la ani silamɛya tiɲɛw ɲɛfɔli la an bɛ o kɛnɛ dɔ de kan mɛ n b'a dɔn an b'a kɛnɛ min kan bi o ka bon a kɛnɛ bɛɛ ye sabu walada in bɛ min kan o de ye diinɛ yɛrɛ ye mun ye silamɛya ye mun ye silamɛya kɔnɔfɛnw ye mun ye ala ko di kira ko di mana o ye waladaba ye silamɛ bɛɛ ka kan k'i jija ka walada min lamɛn a kana tɛmɛ i tulo kan ala kumakan na ani ala kira kumakan na an bɛ ko an ye silamɛ de ye mɛ silamɛya a tigi b'a la a tigi ye ala de ye ɔ ala ye min fɔ a ka diinɛ na a n'a ye min di a ka jɔnw ma ala de bɛ lamɛn o la jɔn yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka i yɛrɛ lajɛ n'a sɔrɔla setigi y'i bila min na a n'a ye min fɔ ani min bɛ e bolo ani i bɛ ka baara kɛ cogo min na i b'olu gɛrɛ ɲɔgɔn na mana n'i y'a ye fili b'i la i b'i tori ka gɛrɛ ala la n'i y'a ye i bɛ min yɛrɛ kan o ka ɲi i bɛ dɔ fara baara kan o la kuma fɔlɔ la o de ye mun ye diinɛ ye an karamɔgɔ diinɛ arabukan de don a bamanankan de ye mɔgɔ taabolo taabolo min bɛ se ka i kɔnɔna jira a bɛ fɔ o de ma diinɛ taabolo min bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ kɔnɔna jira o de bɛ wele arabukan na ko diinɛ mana taabolo kɔrɔ ye di diinɛ a tɛ silamɛya dama ta diinɛ a tɛ kafiriya dama ta diinɛ de ye mɔgɔ dara fɛn min na ka taa o sira fɛ k'i bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a la a bɛ se ka k'i ka lafiya sababu ye i ma diɲɛna yan walima diɲɛna ani lahara kumana ni diɲɛ ni lahara farala kan sisan o kumana taabolo dɔ bɛ y'i la o diinɛ min bɔra ala yɔrɔ o tali la n'o tɛ kafiriya ye diinɛ de ye bolibato ye bolibatolaw ka diinɛ de ye o kumana sɔnnikɛlaw ka sɔnni o y'u ka diinɛ de ye diinɛ de ye jɔn taabolo i dara min na ni a wale yiri la a b'i kɔnɔna yira ko nin bɛ nin fɛn in na mana nin fɛn fɔlɔ ye walada fɔlɔ min ɲinɛman ka kɛ nin de kɔ parce que baara tɔ bɛ baara
nin de kɔnɔ n'a sɔrɔ i y'a faamu diinɛ de ye mɔgɔ taabolo taabolo min i ka danaya sabatilen don a kan ko a bɛ se ka diɲɛ hɛrɛ d'i ma walima i ka taabolo sabatilen don a kan ko a bɛ se ka diɲɛ hɛrɛ ni lahara ta d'i ma o tuma na i mago bi jɔ ala ka diinɛ yɔrɔ dɔ la que ça soit a kɛra kerecɛnya ye a kɛra o n'a taasira minnu ye fo ka na don silamɛya la o tuma na o de ye diinɛ ye o tuma na o diinɛ in fana o baarali de bɛ e yɛrɛ kɔnɔta jira ko karisa bɛ nin sira in kan o tuma na o la o diinɛw kɔnɔ an ye diinɛ kelen de ta n'a bɛ fɔ a ma ko el islam n'o bɛ wele bamanankan na ko silamɛya o tuma na silamɛya el islam n ye silamɛ ye walima silamɛya yɛrɛ kɔrɔ ye di o tuma na an b'a ye n'i ko el islam o tɛ bamanankan ye o ye arabuw de ka kan ye o tuma na arabuw yɛrɛ ye min fɔ o la n'u b'a fɔ el islam fi lɔga silamɛya kɔrɔ arabuw ka kan na a ko o masdaru o ye salama el islam fi lɔga masdaruhu salama salama o tuma na silamɛya arabuw ka kan na a bɔra fɛn min na alphabet saba don sin lam mim sinu ni lamu ni mimu silamɛya bɔra o de kɔnɔ mais arabu yɛrɛw b'a fɔ cogo min na olu b'a fɔ de ko salama salama mana an b'a dɔn ye ko a minɛna ka bɔ sinu ni lamu ni nunu mimu na o tuma na salam aw salamatu o bɛ bɔ o kɔnɔ o tuma na ko a kuma kɔrɔ de ye ko kisi silamɛya silamɛ min salama ko o kɔrɔ de ye ko kisi ka kisi ɔ ka kisi mun ma mana kuma bɛ yen sisan a y'a fɔ o yɔrɔ la a ko kisi ni o min dara silamɛya la a ko a bɛ fɛn fila ta arabuw ka kan na a fɔlɔ ye min ye ɛsalamu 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 de kɔrɔ ye paix kisi o kisi arabuw y'a kɔrɔ ko a bɛ minɛ de k'a fɔ ko n'a fɔra yɔrɔ yɔrɔ ko kisi arabuw fɛ ko a bɛ fɔ a ma de el muafa min kulli azan wa min kulli ahatin wa aibin mana kisi de kɔrɔ ye lafiya tɔɔrɔ t'a la o kɔfɛ tɔɔrɔ t'a la fana lafiya don ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ ma tɔɔrɔ foyi t'a la hɛrɛ ani ɲɛmajɔ ko o de don wa min kulli ahatin lebu t'a la kojugu foyi t'a la a bɛ fɔ ko kojugu min ye mɔgɔ sɔrɔ silamɛya tɔgɔ la n'i ko salamu dɔrɔn k'o ye kisi de ye kisi kɔrɔ de ye nin ye sisan ani lebu o t'a kɔnɔ o ye a kɔrɔ fɔlɔ ye arabuw b'a fɔ tuguni ko salam aw el islam ko a bɔlen don min ma dati sin waw min sini lamu mim a bɔra sinu lamu mimu na ko bi fatihi sin wa lam salam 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 o tuma na fɔlɔ ko i ma salama mais filanan ko salam o ye fatihu kɛ fila de la ka kelen bɔ a la ayi salamu salamu o tuma na o bɛɛ ye kuma kelen nka a b'i yɛlɛmɛ fɔlɔ de ye kisi tɔɔrɔ t'a la lebu t'a la dekun t'a la tɔɲɔli t'a la lafiya dama don o de bɛ wele ko kisi filanan o ko nin yɔrɔ in na ko a bɛ fɔ a ma de yaani el inqiyadu wal iz'anu filanan in n'o ye salamu ye k'o kɔrɔ de ye k'i yɛrɛ suli fɛn dɔ ye k'i dajuru d'a ma k'i yɛrɛ suli fɛn dɔ ye k'i dajuru d'a ma mana ni i sulila tuma dɔw la i bɛ dajuru minɛ nka fɛn min dajuru b'i bolo a tigi t'i labato i b'a sama a b'i sama
nka n'a y'a suli ye k'a dajuru d'i ma n'i taara n'a ye yɔrɔ min na a bɛ t'i nɔfɛ ko silamɛya tɔgɔ kɔrɔ filanan arabuw fɛ yen ko o ye nin de ye o yɛrɛ di in na ani yɛrɛ dɔgɔya in na ani dajuru di in na a y'o ta kuranɛ aya dɔ kɔnɔ a ko wa alqaw ilaykum salama wa alqaw ilaykum salama o tumana ko o salama in k'o ti dɔwɛrɛ ye dɛ huwali islamu lugatan bi ma'ana assalamu wali inqiyadu awili iz'anu wali istislamu o tumana o salamu in ko o de ye yɛrɛ dɔgɔya ye ani yɛrɛ di o ye a kɔrɔ de ye lugatan silamɛya yɛrɛ kɔrɔ ye nin mana kɔrɔ suruma ye min ye ko tɔɔrɔ tɛ silamɛya la kisi don tanga don lafiya don lebu t'a la a kɔrɔ filanan ko yɛrɛ suli don ani k'i yɛrɛ di mana k'i yɛrɛ di ko nin kɔrɔ fila de b'a la mɛ kɔrɔ fila in bɛ ka surun ɲɔgɔn na o ye a kɔrɔ ye arabuw ka kan na komi an bɛ fɛ ka don silamɛya de kɔnɔ silamɛya yɛrɛ ye mun ye don bɛ k'a la cogo di mɔgɔ minnu b'a la ala ye mun fɔ olu tigiw la ala kira ye mun f'u la sallallahu alaihi wasallam a don cogo yɛrɛ ye mun ye kumana walada in bɛ nin de kan o kɔ tɛmɛnen kɔ o dama tɛ silamɛya yɛrɛ jɔn bɛ mun kan ni mun t'a la a ti ɲɛ a bɛ taa fɔ mɔgɔ ma kuma jumɛn ko silamɛ walada in bɛ nin de kan ni ala sɔnna ka taa mɛ yanni i ka don fɛn kɔnɔ a tɔgɔ yɛrɛ ye mun ye a bɔra min f'o ka dɔn kumana an ma foyi ye silamɛya yɛrɛ tɔgɔ la arabuw minnu ka kan don fɛ fɔ kisi ani tanga ani basigi ani ɲɛmajɔ ani yɛrɛ di ani yɛrɛ suli n'o faamuna an bɛ bɔ a kɔrɔ arabukan na an bɛna a kɔrɔ la u b'a fɔ o ma ko al-islamu istilahan wa shar'an al-islamu istilahan wa shar'an silamɛya yɛrɛ ye mun ye fɔcogo la ani sariya la ani sariya la kumana kitabutigi b'a f'i ye nin ye ala kira ka kumaw de ye sallallahu alaihi wasallam mɛ nin ye minnu bɛ silamɛya walanwala an ma se ala yɛrɛ ta ma fɔlɔ silamɛya yɛrɛ walanwalabaw dɔnnibaabaw fɛ minnu ye cɛw dan kabini kunu n'olu de ye baaraba kɛ ka bila nin diinɛ in kana tunu a kana tiɲɛ an bɛ olu de ka kuma kan yan'an ka taa se setigi yɛrɛ ni a ka kira ka kuma ma fɛn walawalalenw don ala y'a fɔ cogo min na ani ala kira y'a fɔ cogo min na sallallahu ta'ala alaihi wasallam parce que silamɛw kan ka silamɛya ɲɛ dɔn silamɛw kan ka dɔn silamɛya yɛrɛ ye mun ye a tigi ko di e karamɔgɔ ye min fɔ ko tɛ ne yɛrɛ ye min fɔ tɛ ala ko di kira ko di kuma bi yan de n'i y'a lajɛ silamɛya istilaha ani sariya la a ko kɔrɔ fila bɛ silamɛya la kɔrɔ tɛ bilen silamɛya bɛ baara kɛ yɔrɔ fila kɔnɔ a fɔlɔ de ye el-ula an yuzkara lafzul islami wahdahu duna an yaqtarina bi lafzil imani fahina izin yuradu bil islami الدين كله من الأقوال والإعتقادات والأفعال ويدخل فيه الإيمان والإحسان بقوله تعالى إن الدين عند الله الإسلام ni mɔgɔ min ko sisan ko silamɛ walima silamɛya ko ni silamɛya tɔgɔ dama nana yɔrɔ o yɔrɔ a kelen dama k'a fɔ dɔrɔn silamɛya i ma foyi fara a kan ko o silamɛya in a bɛ silamɛya yɛrɛ ta a bɛ limaniya ta a bɛ ihsanu ta a bɛ silamɛya diinɛ bɛɛ ta foyi tɛ to a kɔfɛ n'i ko dama silamɛ walima silamɛya kumana n'i ko i da la dɔrɔn silamɛya i ma foyi fara a kan ko silamɛya dɔrɔn ko a bɛ nin kɔrɔ bɛɛ de ta a bɛ silamɛya yɛrɛ ta a bɛ limaniya ta parce que i n'a fɔ sisan ni ne ko a karisa ye silamɛ ye
e ko Aidara ko silamɛ don mais Aidara m'a fɔ mumini don a ko silamɛ de don a m'a fɔ mumini don sariya b'a fɔ non n'a fɔra a ma dɔrɔn silamɛ ni dangɛrɛ ye foyi ma fara a kan o kɔrɔ ye silamɛ don mumini don ɲumankɛla don ko a saba bɛɛ bi dafa silamɛya dama fɔli la mɔgɔ ma walima silamɛya yɛrɛ dama tɔgɔ fɔli la ko silamɛ walima silamɛya n'i y'o bɔ i da ka ban o bi silamɛya yɛrɛ ta a bi limaniya ta a bi ɲumankɛ ta o kɔrɔ ye silamɛya bonda bɛɛ foyi tɛ to kɔ a b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i sigi siɲɛ kelen n'a kelen dama fɔra ni maa min ko silamɛya o tuma na walima karisa ye silamɛ ye o b'a bɛɛ ta foyi tɛ to kɔ a t'i ɲini bilen ko mumini don wa mumini tɛ wa o t'i ɲini parce que a fɔra silamɛ dɔrɔn fɛn wɛrɛ ma fara o kan o b'a bɛɛ ta ni fɛn ma fara a kan o k'o dalilu kɛ ala yɛrɛ de ko ten ko diinɛ min b'ale ala bolo n bɔra n'i ye diinɛ kɔnɔ fɔlɔ n ko diinɛ ye taabolo de o tuma na i ma a ka kɛ bolow ka taabolo ye walima a ka kɛ ala ka taabolo ye walima a ka kɛ taabolo wɛrɛ ye mɔgɔ yɛrɛw la min ni boli tɛ kelen ye ani ala tɛ kelen ɔ mɛ nin silamɛya min fɔra sisan o bɛ ala ko de nɔfɛ n'o tɛ silamɛya bɛ yen ka sɔrɔ ala sen t'a la n'a bɛ fɔ o ma kisi la paix bɛ yen tubabuw ka kan de don la paix o tɛ arabukan kɔni olu ti ala nɔfɛ u ti kira nɔfɛ mais u ko bɛɛ ka lafiya dɔ kana dɔ tɔɲɔ bɛɛ ka balo i ka hakɛ la o ye la paix de ye silamɛya o fana bɛ silamɛya farayɔrɔ dɔ ye o ye mais olu ka o farayɔrɔ ɲuman in n'o ye kisi ni bɛn ni kelenya ni laadiriya ye o tɛ silamɛya kɔnɔ o tɛ ala ko kɔnɔ mais silamɛya min bɛ ala ko kɔnɔ ala yɛrɛ ko diinu indalahi al-islam ko diinɛ min bɛ ale ala bolo ni a bɛ an kisi n'o ye lahara n'an bɛ gɛrɛ ale ala la n'o ye k'o tɛ diinɛ wɛrɛ ye dɛ ko silamɛya in de don mais yan ala ma mumini ko kuma fɔ yan a ma waliju ko kuma fɔ yan a ma kutubo ko kuma fɔ yan a ko de diinɛ min bɛ ne ala bolo o kɔrɔ ye taasira min bɛ ne ala bolo aw jɔnw ye n'o b'aw gɛrɛ ne na n'o bi ne sɔn aw la n'o b'aw ka kisi sabati diɲɛ na lahara ko silamɛya don ni ala kuma k'a ye kuranɛ kɔnɔ ala m'a fɔ walijuya don a m'a fɔ kutubuya don a m'a fɔ i ka kɛ jɔn ɲuman ye don ko silamɛya don mana sisan silamɛya y'a bɛɛ ta limaniya yera a kɔnɔ ɲumankɛ yera a kɔnɔ i mago bɛ min na n'o ye kutubu ni walijuya ye nin bɛɛ yera a kɔnɔ parce que ala ko silamɛya a ma tɔgɔ fila fɔ yan kuma dɔw la fana u bɛna ni silamɛya tɔgɔ ye nin ye fan fɔlɔ fɔlen ye i ye o fan fɔlɔ la ala tilala k'a fɔ tuguni a ko al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa radaytu lakum al-islama dina ala ko bi ne ye aw ka diinɛ dafa n ye n ka nɛɛma dafa aw kan parce que silamɛya ye nɛɛma de ye an bɛ s'a ma n ye n ka nɛɛma dafa aw kan wa n jɛna ni silamɛya dɔrɔn de ye aw bolo k'o kɛ taabolo ye min b'aw se ni ala ma wa radaytu lakum al-islama diina n jɛna ni silamɛya ye k'o k'aw ka kisi sira ye mais a m'a fɔ yan n jɛna ni limaniya ye a m'a fɔ n jɛna ni aladana ye lala ko n jɛna ni silamɛya ye o kumana a bɛɛ bɛ nin silamɛya in kɔnɔ parce que ala ye ni silamɛya tɔgɔ fɔra foyi ma fara a kan o kumana o silamɛya tɔgɔ in o b'a bɛɛ ta ni fɛn ma fara a kan o ye silamɛya sariya tilayɔrɔ fɔlɔ ye ala y'a fɔ fana wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ala ko ni maa min ye dɔ wɛrɛ minɛ diinɛ wɛrɛ minɛ k'o k'i taasira ye min tɛ silamɛya ye ko i k'a dɔn ni ala t'o minɛ i bolo wa i k'a dɔn lahara don i bɛ maa bɔ ninnu na mana ala ye min fɔ yan ko ghayra al-islami dinan ni maa min ye fɛn wɛrɛ minɛ min tɛ silamɛya ye mana a ye silamɛya dama de fɔ mana silamɛya dama min fɔra o b'a bɛɛ ta n'a sɔrɔ i y'a faamu a tilala k'a fɔ ya ayyuha allazina amanu udkhulu fi silmi kafa
udkhulu fi silmi kafa aye do silamɛya la aw bɛɛ walima aye do silamɛya la a bɛɛ aye do silamɛya la aw bɛɛ aw fɛn o fɛn bɛ kisi ɲini ko a limaniyara aye do silamɛya la aw bɛɛ walima aw minnu ko a donna silamɛya la aye do silamɛya bɛɛ la a kana dɔ ta ka dɔ to ni seli waati sera bɛ wuli ka seli ni sow wulila i n'olu bɛ taa ni maafalaw wulila i n'olu bɛ taa lalala a ye don silamɛya bɛɛ la n ko aw ka seli n ko aw ka sinji fana tugu o fana b'a kɔnɔ a kana sigiɲɔgɔn tɔɲɔ o b'a kɔnɔ o tuma na a ye don silamɛya la a bɛɛ a kana fɛn bɔ a la o tuma na a ye a fɔ ya de ko silamɛya a ma foyi fara a kan o tuma na tant que fɛn ma fara a kan o tuma na silamɛya b'a bɛɛ ta nin walanda in kun ye min ye a ka se k'a dɔn silamɛya yɛrɛ ye mun ye ala ko di silamɛya la o tuma na an bɛ taa tan de fo ka taa se mɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛ silamɛ ye cogo di ala ko di kira ko di nin bɛɛ de b'a kɔnɔ o tuma na nin ye an ka diinɛ yɛrɛ ɲɛfɔtɔ de ye ala ka kuma na a n'a ka kira ka kuma na n'o kɛra n'i donna silamɛya la a bɛɛ n ye fila de f'u ye aw bɛɛ ka kɛ silamɛ walima don silamɛya la k'a bɛɛ kɛ mana nin ye min ta o kɔrɔ la a ko ka don silamɛya la kɛfa ko a kɔrɔ de ye bijami'i aqwalihi wa af'alihi wa mu'taqadatihi wa awamirihi wa nawahihi wa hududihi wadkhulu antum bikulli ahwalikum wa shu'unikum fi hadha ad-din ya fam wa fi hadha ad-din bi kamalihi wa shumulihi upmana ninde ye akupmana ayedo silamɛya la a bɛɛ ko o kɔrɔ de silamɛya kumakanw o ka yada silamɛya baaraw a ka ye o la silamɛya ka danayaw nin ndan bɛ nin na nin de ye tiɲɛ ye o ka yi la a ma n'i bila min na i k'o kɛ a ma n'i bali min na i k'o dabila a n'a ka danw n'o ye hududu ye ko o dama tɛ dɛ ko a ka don a la n'a lahalaya bɛɛ ye a n'a ka cogoya bɛɛ silamɛya kɔnɔ n'i donna na k'a fɔ n ye silamɛ ye n'i ye jago daminɛ a ka sɔrɔ i b'o kɛ silamɛya ka hukumu kɔnɔ n'i ye sɛnɛkɛ daminɛ a ka sɔrɔ i b'o kɛ silamɛya ka hukumu kɔnɔ n'i ni maa bi jɛ a ka sɔrɔ o jɛ bɛ kɛ silamɛya ka hukumu kɔnɔ o tuma na a ye don a la a ka cogoya bɛɛ la a b'a janto walada ninnu na u tugutugulen de don ɲɔgɔn na dɔ ti dɔ jɛ o tuma na n'o kɛra dun imamu ahmadu y'a fɔ a nana ahmadu ka riwaya dɔ la fi sanadi sahih sanadu jɛlenna anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam anil islam faqala ya rasulallahi mal islamu faqala sallallahu alayhi wa sallam an yuslima qalbuka lillahi wa an yaslama al-muslimuna min lisanika wa yadika. A faamuna? Imam Ahmadu nana n'a y'a ka musnadu la a ko cɛ dɔ delila ka alakira kunbɛn k'a ɲininka a ko kira ma silamɛya yɛrɛ ye mun ye dɛ silamɛya ye mun ye a ko kira ko a ma an yuslima qalbuka lillahi ko a ka sɔrɔ i dusukun min b'i la i y'a di Ala ma i dusukun kɛ Ala ta ye Ala n dusukun filɛ a bɛ kuma ninnu faamu kosɛbɛ kira ko cɛ ma fo i k'i dusukun di Ala ma dusukun dilen kɔ Ala ma o t'a ɲɛ dɛ wa silamɛ bɛɛ ka kisi i nɛn tɔɔrɔ ma ani bolo n da Hayidara kumakan in dɛ musnad Imam Ahmad
cɛ dɔ de ye kira ɲininka ko silamɛ yɛrɛ silamɛya ye mun ye a ko silamɛya de ye e min ko i ye silamɛ ye walima i fɛ kɛ silamɛ ye fo i dusukun min b'i la fo i ka o di Ala ma o ka kɛ Ala ta ye nin kɔrɔ ka bon dɛ kumana ni jɔn dusukun kɛra Ala ta ye min bɛ b'o la e yɛrɛ b'o dɔn hali ne t'o fɔ ye a ko o t'a bannen ye dɛ fo silamɛ bɛɛ ka kisi i nɛ tɔɔrɔ ma an'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo la bolo y'i fanga de ye tɔɲɔli b'o la mɔgɔ faga b'o la jɛnɛya b'o la nafolosuɲɛ b'o la tu i nɛ kuma jugu fɔ ani mɔgɔ dɔ lebuli ɲinini ani mɔgɔ kɔrɔ fɔ ani kuma langolo fɔ ani ka kuma fɔ ka walimuso tigɛ ni i darakan ye walima k'i balimakɛ ka nafolo tiɲɛ n'i nɛ ye ko fo silamɛw ka kisi i nɛ ma ani i bolo ni hadisa min ye kabini kuma daminɛ na u ko bisanadin sɔhihin a jɛlen don pas namara t'a la wa ko kira y'a fɔ e y'a faamu wa o tuma na kira y'o fɔ cɛ ye tuma min na nin ye Ahamadu ka riwaya jɔyɔrɔ de ye silamɛw ka kisi i nɛ ma n'i bolo ko cɛ tilala k'a fɔ tuguni ko fa ayyul islami afdal ko tuma na silamɛya jumɛn de ka ɲi silamɛya jumɛn ka ɲi ka tɛmɛ jumɛn kan mana a ye fila de fɔ sisan mana fila fɔlen kira ko a ma faqala rasul sallallahu alaihi wasallam el imanu faqala rajulu wa mal imanu qala alayhi salatu wassalam an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'si ba'da al maut cɛ ko kira ma n'i ye kuma in faamu sisan mun ye silamɛya ye a ko fo i dusukun i k'a di Ala ma silamɛw ka kisi i nɛ n'i bolo tɔɔrɔ ma a ko bɔn silamɛya jumɛn ka ɲi kira ko a ma silamɛya min ka ɲi o tumana a kɛra fila ye sisan a ko silamɛya min ka ɲi o de ye i ka kɛ limaniya jɔn ye kira danna ye de ko i ka kɛ limaniya jɔn ye cɛ ko a ma ko mɛ ko limaniya ye mun ye a ko limaniya ye min ye n'i m'o dɔn an tu'mina billah i ka dala masi tɛ Ala kɔ i ka hɛrɛ ani ka tɔɔrɔ ani ka bana ani ka kɛnɛya sago sɔrɔ fɛn o fɛn n'i mago b'a la fo i k'a dɔn Ala de kelen bɛ se k'a kɛ an tu'mina billah ka da Ala la ko a ye n da a b'i faga n ka hɛrɛ ni tɔɔrɔ a bɛɛ bɛ bɔ ni masa in yɔrɔ o kɔfɛ dun wa malaikatihi i ka da a ka mɛlɛkɛw la mɛlɛkɛw b'a bolo minnu bɛ ni minɛ mɛlɛkɛw b'a bolo minnu bɛ ɲininkali kɛ kaburu kɔnɔ riwaya dɔ la mɛlɛkɛw b'a bolo minnu ye hinɛ mɛlɛkɛw ye mɛlɛkɛw b'a bolo minnu ye ɲangata mɛlɛkɛw ye fo i ka da o la o kɔfɛ i ka da kitabu jiginenw na kitabu minnu jiginna Ala fɛ ka na da ka kiraw ma k'a fɔ a y'a kɛ a y'a to i ka da o la o danaya kɔfɛ wa rusulihi i ka da kira yɛrɛw la u bɛ min fɔ o kɔfɛ wal ba'si ba'da al maut bi maana wal ba'su ba'da al maut i ka da ɲɛnɛmaya la saya kɔfɛ k'a fɔ ni zara lahara Ala b'i wuli sakakunu n'i dara o la kaban bon nin kuma ninnu e k'u fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lasili tara min ko limaniya kuma na an y'a sɔrɔ limaniya in bɛ silamɛya de kɔnɔ ni silamɛya kelen tɔgɔ fɔra nka n'a walanwalala limaniya bi bɔ ka n'a jɔ fan dɔ fɛ silamɛya kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ a kɔnɔminɛ don o tuma na nin kuma ninnu kana tɛmɛ dɛ munna Ala ko i ka da ale la parce que a fɔra dama i kɛra silamɛ ye mais silamɛya jumɛn ka kusa kira ko limaniya mana limaniya kɔnɔ faralen o fɔlɔ kɛra ko i ka da Ala la mais mɔgɔ min ye silamɛ ye ne hakili la da Ala la de b'i kɛ silamɛ ye o
kumana o da alala yi ko o ka dɔgɔ o ka dɔgɔ mɔgɔ caman dalen don a la ko ala bɛ yen mais o ma ala ka fanga ni ala ka se a m'o jateminɛ k'o fara ɲɔgɔn kan kumana i ka da ala la yan o kɔrɔ de ye i ka da la c'est-à-dire kana foyi miiri ko tɔɔrɔ bɛ se k'e sɔrɔ ni ala ka diɲɛ tɛ kana foyi miiri k'o bɛ se ka tɔɔrɔ wuli ka bɔ e kan ni ala ka diɲɛ tɛ wa da la o ala in a ɲɛ b'i la dibi la a ɲɛ b'i la kɛnɛma da la o ala i bɛ min bɔ i da ala tulo b'a la mais min b'i dusukun na o tuma in ala ɲɛ b'a la o kumana o de ye ala danaya ye o ala danaya kɔfɛ i ka da mɛlɛkɛw la kumana i ka da la mɛlɛkɛw bɛ yen u b'a kɛ tan u b'a kɛ tan n'o bɛɛ sabatira dusukun na a bɛ jɔn dɛmɛ ka gɛrɛ ala la a ko i ka da jiginnenw na ka da jiginnen na an bɛ da an bɛ kuranɛ maa o maa ye kuranɛ wa nin ye kuranɛ ye koyi o b'a bonya ni ne fɛn o fɛn n tɛmɛntɔ mana se kuranɛ fɛ i faralen fililen ma an b'a ta ka bɔgɔ bɔ a la k'a bila yɔrɔ la an yɛrɛ dan bɛ yɔrɔ min na o kumana o la an dan b'a la mais o danaya in t'i wasa kɛ parce que mɔgɔ caman dalen don kuranɛ na ko ala ko ten mais i diɲɛ dɛ n'a ye kumana nin de ye ka diɲɛ n'a ye danaya ye n y'a dɔn koyi a bɔra ala yɔrɔ nka fɛn minnu b'a kɔnɔ ne diɲɛ tɛ n'o ye parce que kuranɛ ye ladili kɛ o a ko a y'a kɛ a y'a to n'i y'a ye kuranɛ ko a to e m'a to a ko a kɛ e m'a kɛ e ko i dan bɛ kuranɛ na o tuma na i dan b'a la an t'i sɔsɔ nk'i diɲɛ tɛ n'a ye i ma jɛ n'a ye dɛ o tuma na ala ko de f'i ka da kuranɛ na n ka kitabu jiginnenw na o kɔrɔ f'i ka sɔn u ye min fɔ ko i k'a kɛ ten i ka sɔn o de ma wa i ka da saga kunu na ni maa min dara la ko saya kɔfɛ i bɛ wuli i bɛ fɛn dɔ labɛn ka bila ɲɛ nin min farala kan sisan o iriwaya o minɛna amuru buna absa de la amuru buna absa ale de ye nin fara kan n ye minnu fɔ sisan mana mɛ fɔlɔ min n'i y'a f'u ye ko o minɛna ahamadu ka sɔhihu la o danna de limaniya ma o danna de silamɛya ma kira ko i k'i dusukun di ala ma i dusukun dilen ko ala ma silamɛw ka kisi i nɛ tɔɔrɔ ma ani i bolo tɔɔrɔ mana kana ɲinɛ nin kuma ninnu kɔ silamɛya tɛ e ta ye ne ta tɛ n'a ka d'an ye an bɛ don a la n'a ka d'an ye an bɛ bɔ a la nka a ti kɛ anw sago ye wa a ti fɔ anw yɛrɛ sago la ala min y'a di n bɛ ka k'o de ta fɔ n'i ta n'o ta ti kelen ye ayiwa ni a sɔrɔla ala tɛ fila ye nin ye ala n'a ka kira ta ye dalilu minnu don kɛnɛkan kow de don a bɛ se ka vérifier n ye kitabu minnu fɔ a bɛɛ bɛɛ bolo kumana an kana kunfinw to fili la ko an bɛ taa se ala ma an karamɔgɔ ka sɔrɔ an m'an ta bɔ a la parce que jahanɛmɛ bɛɛ ka fisa wali jahanɛmɛ ye ni e ma s'i yɛrɛ la i ko i ye silamɛ ye lahara bɛ juger i ka jogo de la mais i ye ala ka tiɲɛ fana dogo o jahanɛmɛ ye maa tɛ se o kɔrɔ dɛ mana a ka kan silamɛw an ka walanwalali kɛ an ka dɔntaw la ala ka diinɛ na ala ka jɔnw k'a faamu nin de ye tiɲɛ ye hali n'u ma sɔn ala y'o fɔ kira ye qulil haqqu min rabbik man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ala ka wulibali fɔ tiɲɛ bɔra ala de yɔrɔ a walanwala n'a ka di min ye o ka kɛ ne ala fɛ n'a man di min ye o ka ne ala to ye o kana sɔn nin ye ala kumakan ye kuranɛ kɔnɔ o tuma na n y'a f'i ye sisan silamɛya ni silamɛya dama tɔgɔ fɔra o bɛ limaniya ta a bɛ ihisanu ta mais page filanan silamɛya tilayɔrɔ isilahu ni sariya la o tilayɔrɔ filanan de ye iza zukira lafzul islami ma'al imani fi waqtin wahidin fahina izin yuradu bil islami al a'malu zahirati wa yuradu bil imani al a'malu al batina o kumana sisan ni silamɛya dama ma fɔ u ye silamɛya fɔ u ko al islamu wal iman dɔ ko i ma ko silamɛya ni limaniya a y'a fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kumana n'a y'a fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sisan u bɛ bɔ ɲɔgɔn na silamɛya bɛ kɛ mun ye kɛnɛma baaraw
silamɛya bɛ kɛ o ye limaniya o bɛ kɛ sokɔnɔ baaraw ye min dogolen don kumana kɛnɛma baara de ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah o ye kɛnɛma baara ye kɛnɛma baara de ye seli waati sera a ye wuli an ka seli sunkalo sera an ka su hiji sera an ka taa hiji jaga nɔgɔyara ye ka jaga bɔ kumana kɛnɛkan baaraw silamɛya b'o dama ta o kumana sokɔnɔ baaraw limaniya b'o ta n'o ye ala danaya ye ka da mɛlɛkɛw la o bɛ dusukun de la ka da ala ka jiginɛw na o bɛ dusukun de la o kumana o n'a ɲɔgɔnna minnu fɔra limaniya la o kumana o b'o ta n'a fila nana ɲɔgɔn fɛ ni silamɛya ni limaniya nana silamɛya o ye kɛnɛkan baaraw ye limaniya o ye sokɔnɔ baaraw ye n'a fila nana ɲɔgɔn fɛ parce que ala b'o fɔ a ka kuranɛ ba kɔrɔtalen la qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum ya cogo di o kumana nin yɔrɔ in na sisan Allahu Taala ko a ko arabu dɔw ko burusi kɔnɔ arabu ko arabu de kɔrɔ ye ko burusi kɔnɔ arabu mais bɛɛ ma kɛ o yɛrɛ kan kuranɛ tafsirikɛlaw fɛ u ye arabu kɛ jamu o arabin dɔw ko burusi kɔnɔ arabu de ko dɔw ko la arabu bɛɛ de ko don ko tuma na ko arabu dɔw ko anw limaniyara ko ala ko nkalon b'a da aw ma limaniya abada a y'a fɔ dɔrɔn ko an silamɛyara ko a kana fɔ a limaniyara dɛ a y'a fɔ a silamɛyara tuma na a y'a fɔ a silamɛyara mɔgɔw b'a selitɔ ye mɔgɔw bɛ la ilaha mɛn a da bamuru tɛ se k'a fɔ a bilen a kisira fagali ma tuma na kɛnɛkan baaraw de b'a bolo mais sokɔnɔ baara min b'i gɛrɛ ala la n'a fila bɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ gɛrɛ ala la a ka haramuya sokɔnɔ ta t'aw la o tuma na a fila farala ɲɔgɔn kan yan ala u bɔra ɲɔgɔn na islam el iman fɔlɔ la yen fɛ ala ko diinu indallahi el islam diinɛ min bɛ ne ala bolo silamɛya don mais yan yɔrɔ in na ko arabu ko anw limaniyara ala ko la aw ma limaniya a y'a fɔ de a silamɛyara ko a ka haramuya limaniya ma don yɔrɔ sɔrɔ aw dusukun na mana i b'a ye a kɛra fila ye yan mana sisan i ye silamɛya kɔrɔ dɔn i ye diinɛ dɔn silamɛya kelen mana na i y'o dɔn silamɛya ni limaniya mana na i y'o dɔn o kumana min ye kira ɲininka ko silamɛya yɛrɛ ye mun ye kira ye dɔ fɔ a ye o la kumana sisan an bɛ don yɔrɔ jumɛn el islamu wa arkanil islam silamɛya ani a jɔsenw a n'a ti ɲɛ ni minnu tɛ a n'a ti ɲɛ ni minnu tɛ alhamdulillah balimaw a bɛɛ lajɛlen bɔra ka walawalali mɛn n y'o de fɔ aw ye kumakan mun bɛna fɔ ne bɛ n yɛrɛ kun ladi ka tila ka aw ladi a bɔra ka an karamɔgɔ an'an ka shehu ka kumakan mɛn an bɛ dɔn ka ya rabbi n'Alahu Taala sɔnna ma walawalali tɔ bɛ nin kɔfɛ insha Allah silamɛya kumaden tɔ minnu bɛ insha Allah n'Alahu Taala ye dɔwɛrɛ yira an na ka dɔwɛrɛ yira an karamɔgɔ la an bɛ dɔn ka ala ka sija ani kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'an n'a bɛɛ lajɛlen ma a mago bɛ min na Alahu Taala ka o nɔgɔya a bɛ siran min ɲɛ Alahu Taala ka kisi o ma ala k'an mɛn an kɔrɔ a ka mɛn k'an ladi hali bi badenw ala ka siɲɛ wɛrɛ jira an na assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isense kemine je